Fatuma na. Sigilan dai kan sigi. Papa ko ne. Fatuma. I yɛrɛ dɔn ka tila ka segin k'a fɔ k'i yɛrɛ dɔn. Batoma fantan ni malo cɛ wallahi o ye kungo nabaliya ye ne tɛ kare kɔnɔ koyi i bɛ min kɛ k'a fɔ ne b'a ye ne t'a ye dɛ mais i doncogo n'i bɔcogo dɛ ne b'a dɔn k'a fɔ e bɛ ka min kɛ kare kɔnɔ bari sabula maa b'i to makɔrɔbaya la ka denmisɛnniya dɔn mais fo ka denmisɛnni sa i tɛ to denmisɛnniya na ka balokoya dɔn abada mais ne bɛ min f'i ye a dɔn k'a fɔ ko i ye fantan de i yɛrɛ dɔn o de ka di ne ye wa i dɔrɔn tɛ dɛ dugu in kɔnɔ bi i ni ɲɔgɔnna caman maanifin bɛ se ka kɛ hadamadenya na k'i yɛrɛ nɛgɛn fo k'i ka ɲɛnamaya tiɲɛ e bɛ min na bi a m'a wele de ko sigo i bɛ sogo fu de la i bɛ k'i yɛrɛ kɛ fɛn dɔ ye k'a sɔrɔ i t'o ye e bɛ ko jɛ bɛ t'o cogo ma wa hadamaden ye min ye y'o de ye ne ko mun b'aw bila de aw tɛ min ye k'aw yɛrɛ ko ye ale jara denmuso o don ko ne ɲɛ b'a la o don ko a parilen ba bɛɛ fɔ ko ayi communiste de don tɛmɛtɔ de don k'a sɔrɔ jara de don jara fɛ yen dumuni bɛ tobi jara yɛrɛ fɛ yen wa mun na aw t'aw yɛrɛ dɔn de i t'a to ka kelen f'i ye dɛ maa y'i yɛrɛ de ye dɛ n denmuso maa y'i yɛrɛ de ye dɛ e mana kɛ cogo o cogo a don k'a fɔ k'i ye fantan den de ye e bɛ to tɛ mun na i bɛ sira min ye i dɛsɛ ka k'i yɛrɛ e ye fini ɲuman don i kan na o i ye Batoma de ye i ye fini lankolon don e ye Batoma de ye o bɛ se k'e bɔ i tɔgɔ ye ni jamu in na wa i t'i yɛrɛ dɔn han mais fɛn min b'i ye kɔni walahi fɛn min b'i nɔfɛ a bɛ ku i la ne bɔra kuma kɔnɔ ni min jaabi se ka kɛ ten. Papa yafa n ma e bɛ ka fɛn fɛn miiriya olu si tɛ ne jugu ye i tɛ ka kulonkolo fosi de kɛ kɛnɛ ma mais i bɛ yafa n ma ayiwa n'i ka ladilikan ma faamu ma wani bɛ kelen f'i ye f'i ka k'a fɔ ko sɛba tɛ fɛn jugu yɛrɛ k'a den kɔrɔ taa n'i ko bo bɛ ŋunna wolo la a ko k'a t'a kɔnɔ den la o tɛ wa ayiwa n'a to nin kɔrɔ kelen b'a cɛ. Ko kaya ko ka fisa i nacogo ɲɛna kojugu ne magoba de tun b'e la mun ko la i ka muso ka ko de don ne ka muso la joie awɔ k'a ye mun de kɛ tugun a ka bita yɛrɛ tun ye ko ne ka wari de ci a ma k'ale ba man kɛnɛ k'ale ba man kɛnɛ e bɛ wari ci a ma awɔ e bɛ fɛ ka mun de dɔn la joie ka ko la sisan bon a ka kɔsa in na ko yɛrɛ de cayala ninnu ɲɛkɔrɔ donc wari deliliw bɛ ka caya ni muso ko wari di yan dɔrɔn fo e yɛrɛ fana bɛ pressé ka dépôt kɛ mais n b'a kɛ cogo di e tɛna ka kelen f'i ya muso ka weleli caman ba n fa man kɛnɛ dɛ n ba man kɛnɛ dɛ n kɔrɔ man kɛnɛ nin y'an ka système de i ko cogo di nin ye anw musow ka système de n'a mago bɛ wari la ne k'e wele bi ko wari di yan sini ne ka nkalon tigɛ ko n bamuso man kɛnɛ e bɛ wari ci ne ma parce que e y'a mɛn de fait ka ban ko ne ba de don donc du coup e bɛ teliya ka taa wari ci n'i ye nin ko yɛrɛ ta k'a sɛgɛsɛgɛ i b'a sɔrɔ foyi tɛ la joie b'a la a mago bɛ wari de la wari didi ba muso ma dɔ b'a la parce que a bɛ k'e wele don o don wari di yan wari di yan wari di yan c'est comme si a intéressé len don wari de la quoi elle t'aime pas
effectivement il y a fo chugo a bɛ ten ni fana ye ko dɔ diya muso la fana b'i minɛ ten nɔ a jo b'i la o n ye nin faamuya koyi nin ye kɛlen ka ne de ɲɛ yɛlɛ sa donc i kun ɲɛ tugulen don n'a ko ko wari de ka d'a ye n bɛ fɛn yira nin na ale bɛ mɔgɔ tɔw ladi ne m'a fɛ i ka taa kojugu kɛ waliden na dɛ ne k'i ma i ka dɔ bɔ i ka wari di ba de don n'i bɛ fɛ k'a dɔn muso b'i fɛ wari di tigɛ a la tan tile 2 n ye nin faamuya sa a ko ɲɛ tɔ bɛ ne yɛrɛ kɔnɔ e ka nin to tan dɔrɔn n ma fɛn fɛn ɲɛna dɛ ne kɔni y'i bilasira ni n ka denmisɛnnin ladili ka ɲi wari b'i kun i cɛ jɔ i yɛrɛ i tɛ dɔ fili nka fɛn bɛ ka wari ci cɛ kana na yɛlɛnna sa ne ye nɛrɛvelen bɛɛ yan non ayi ma se k'a faamu de quoi a ka ɲi tɛ sa n yɛrɛ kun kan ka taa ci dɔ la e ko an tɛna kɛ wula fɛ yan gɛn tɛ mɛ a faamuya quoi ok a ma kɛ ten ne yɛrɛ kun kan ka taa n ka ci dɔ la donc an bɛ sira kɛ kelen siɲɛ kelen na i dɛmɛ ka taa o di yan sa Ouais, la joie. Ouais. Quand faut-il? Lesbé. Donne. Et la joie, ne t'y a mon famille et la cola. À chaque fois, nous avons été offert. Et tu sont encore sur le Iranela. Mon kelen de la ebo kenela. Frati. Ibi niri fe wa. Ou bébé fait comment sur le yorodo. Iyi. Ne be ede fe. Nga kaka nini mo be kanuna. Ika nyini kaka so yorodo. Iga woro tine ku ngoro falo ku. Donc aka nyogono ikade du kono. Ni dum na ni ka woro taram fi. Ni ka na taw fi. O do iptaw fi. Nyen famia. Ni yere koti. Na tlef laina. Mina jete mina katani woro. La joie. E dimina da. Muna te dimi. Ya wakati joli. Niklinga na mtu ko fiana. Anga ko so ele mana foro jam. Na fro dunguru ni ka bokala ba fu muri babu. Ere ka jetinne. Dibi wakati me ne ngi ka muto sanga ne mai kilino kiba. Ni ya alisa e ka muto masika sa. Ibta soro wati na chugo do. Sono e ba do ne kare ale no ko kubeke e kama. Ne to do ne. Sabla ite ko ke wali irani la. Akansa le fla na mna jete mi. Écoutez. D'accord. O jare. Kile 2 la main. Mun bi la? Ne de la ba ni terikɛ dɔ ka kuma fɛ yɔrɔ le. Mais fɛn t'an cɛ dɛ ne ma ne terikɛ dɔ na de. Mais sans te mentir, vraiment je sens quelque chose pour lui. Na fi ganya folo. E bɛ fɛ ka mun fɔ yɔrɔ la? Ne b'a fɛ ne jarabili nɔ la ne t'a dɔn fɛn fɛn. E jarabili nɔ la? E m'a fɔ a ɲɛna? Ne b'o fɔ ye cogo di? Ne kɔni y'a yira n na sira bɛɛ fɛ. Mais ça marche pas. Ala ko an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ. A ka di ne dusukun ye trop wa a bɛ ne dusukun na. Ne bɛ su bɛɛ ban ka miiri a la ka tile bɛɛ ban ka miiri a la. Tuma dɔ ne yɛrɛ b'a wele k'a ka gɛrɛ sigi dɔ ma n bɛ na de pour que n bɛ se k'a ye cogo min. Mais ne t'a dɔn ne bɛna fɔ a ye cogo min dɛ.
e m'a fɔ ka ban k'e b'a fɛ yan a fɔ a ɲɛna dɔrɔn ne y'o fɔ kɛ hali o don o gɛrɛ na a nana n'a ka sunkuru dɔ ka kuma ye ko ka wari deli ka ca ne y'a se ka sunkuru in lagosi a ye ne y'a se ka togo sugu bɛɛ kɛ mɛ jo tɛ fɛ k'a sɔrɔ a kɔ ne bɛ mun de kɛ tuguni n'an labanna ta a bɛna zɛnɛ ka hadamadenya kan dɛ ne kɔni hakilila la n'i ye ne hakilina ɲininkali kɛ a lasigi i k'a fɔ a ɲɛna o tɛ fosi kɛ k'i b'a fɛ sabula diɲɛ dara kanu de kama a lasigi ka tiɲɛ fɔ a ye ɲuman wala ɲuman a tɛ bɔ k'an bɛ tubabu jamana ninnu kan ɲuman n'i taara o fɔ cɛ ye u b'a fɔ k'i zera a la o kuma la o ne zera la o ye kojugu ya cɛ yɛrɛ tɛ zi muso la mun de b'a yira ko muso fɛnɛ tɛna zi cɛ la ɲuman a ka di ne ye a ka don ne ka comportement la a yɛrɛ k'i da wa a ka fɛn dɔ fɛ o ka fisa ne ka taa fa ye dɛ quel que soit alpha kɔnɔ a n'a ka deni ka ko ba tiɲɛ n bɛ n sen d'a kan k'a ko tulo de bɛ mɛn a bɛ mɛn tulo de la mɛ k'a fɔ k'a bɛ yan i bɛ k'o min fɔ ne o tɛ hakilina ɲuman ye ne y'i tilen siɲɛ kelen ka tiɲɛ fɔ a ɲɛna n'a bɛ k'i fɛ a ka k'i fɛ n'a yɛrɛ tɛ k'i fɛ a ka continuer aw ka teriya ye o ɲɔgɔn tɛ yen nɔ n'i b'a fɔ k'i bɛ a ka fɛ tiɲɛ i b'a dɔn n'a fɛnɛ na b'o kalama a bɛ tigɛ i la ne kɔni b'i dɔn ne b'a fɛ ani denni min bɛ ɲɔgɔn fɛ o t'a fɛ o b'a nɔfɛ a bolola wari de kama ne dun b'a fɛ dusukun kanu ne la donc a fɛ o tɛ kelen fɛ in a bɛ tiɲɛ ne ta bɛ dilan n'i ko ten a ko b'i bolo i ye ne ɲininka ne hakili la ni hakilina ta fɛ n'i ko k'i t'a ko f'i yɛrɛ ta ɲuman dɛmɛ sa ne hakili la ne terimuso de ye ne gundo fɔ ɲɔgɔn de ye ne tɛ diɲɛ natigɛ ko foyi kɛ ko e tɛ bɔ min kalama i n'a fɔ e yɛrɛ tɛ fɛn foyi kɛ ne tɛ bɔ min kalama mɛ n dɛmɛ o sira kan Ana n y'a mɛn n ka nin dɛmɛ ni sira min ye ne yɛrɛ bɛ n seko ni n damayira kɛ walasa a b'a dɔn k'a fɔ i ka ko ka bɔ ne kɔni bɛna wele bi pour que an ka ɲɔgɔn parce que ni bi tile banna ka sɔrɔ ne n'a ma ɲɔgɔn n tɛ se ka sunɔgɔ ka ɲɔgɔn ok a wele ne y'a wele n'aw tɛ wuli an ka taa n senna yala fasan jarabi ala k'an kisi a ma an ka taa fasan jarabi ne ko la joie hein i ka jo in kibaru ne ka jo jumɛn tellement que a ka ca hali t'a bɛɛ dɔn Sophie hakili la jigin sa ne hakili t'o la e hakili t'o la wa i miiri Maliki ya ko maliki wa ayi maliki ko tɛ Musa ayi musa fɛnɛ ko tɛ Sumaila ayi sumayila ko tɛ oh Fratia ne m'o don i la o dangaden ni tile filana mi ɲini ka n'o fɔ ka ni wari bɔ ye kana nin fɔ n ɲɛna koyi hali o don n y'a wele n ko ne ka lamɛri ma ŋɛnɛ k'a sɔrɔ foyi tun tɛ mama la wa bi fana nin ye ne n'ale bɔtɔ ɲɔgɔn yɔrɔ la n y'a fa ɲɛna n y'a ka moto san ka di ne wa n ko n'a ma moto ko in ɲɛnabɔ wa ko nin y'a fɛ nɔgɔlen bɛɛ bannen ye n kelen k'o fɔ wa n'i y'a yɛrɛ fɔla ye walayi daga wuli ta y'a ɲɛ dangadenya tɛ koyi kanu kun ye nafa de bɛ sɔrɔ a la cogo min na moto dɔrɔn tɛ dɛ hali n'a ka di a fɔ k'a ka mobili san ka di ma furu tɛ fosi fɔ kanu i b'a bɔ a kun de fɔ mɛn n'i m'a bɔ a kunna don min na n'a ye kurusi bɔ i la ka sɔrɔ i m'i ka nafa sɔrɔ a la o don o y'a tɔ bɛ bannen ne b'a dɔn e yɛrɛ b'o fɔ i yɛrɛ ɲɛ bɛ farati la n ka ma civiliser de a ɲɛ ma yɛlɛ hali dɔɔni i jɔ ne de ka ma ne dɔ ka i fana ka jamaw ka ca ayi bɔn ne ka jama tɛ e ta parce que a fɔ mun na e ta ka ca fɛ bɛ ɲinɛ dɔw kɔ mais n bɛ min f'i ɲɛna a da farati kunna très bien e ka ko ma ba ye parce que ne bɛ min f'i ɲɛna n'i ma nafa min sɔrɔ cɛ bolo n'a y'a sago sɔrɔ la wagati min na fɛn kelen i tɛ n'a sɔrɔ a bolo n bɛna nin bisi de ka nin bisi ka n tulu bɔ an b'a mɔ an na n daga wuli n b'a dɔn n y'a f'i ɲɛna cogo min a bɛ kɛ ten tɔ hali bi dɔ fari ka kɛ ta kan n b'o kɛ i b'a dɔn e ni ne ka bi ɲɔgɔn ye n k'a kɛlen don ne ɲɛkɔrɔ sigo de ba min bɛ kasi minɔgɔ t'o la
ne ta ka jugu ni ta ye e bɛ nin de fɔ sinon ne b'a dɔn jamais ne ɲɛnafin tɛ e minɛ e b'a dɔn ne fana tɛ nkalon-tigi ye o nin minɛ ta ɲɛ nin ye mun ye e bɛ se k'a fɔ k'e tɛ nin dɔn non ne tɛ nin dɔn nin ye mun ye nin ye yɛrɛ tangana de préservatif ne y'a fɛnɛ n ko bana dɔ de bɛ n na hali kɔsan na ne taara n yɛrɛ la n ka docteur fɛ yen a y'a yira ko foyi den kelen tɛ n na o tuma ne bɛ fɛ ka ne filɛ sunguruba de yan o tɛ sa e ye ne ka kuma faamu ka taa sansi min fɛ ne tɛ ka kuma n'o yɔrɔ de ye nin de bɛ yɛrɛ la sa Ma belle. Assalamualaikum karamɔgɔ. Waalaikum salam. Somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi tɛ. Kɔri baasi t'i la? Anba. I ye n dɔn kɔni. N y'i dɔn kɛ. O don na e ma bɔ ne fɛ yan nafoloko baara la wa? Jaati ne yɛrɛ de don. I ye fɛn min fɔ n taara ɲini wa n y'a sɔrɔ. Ayiwa. Nin don koyi. Kamalen o i y'i ka baara kɛ nka a to ne ma n b'a saba kun ni ala sɔnna ma diɲɛ bɛɛ b'i tɔgɔ fɔ nafolo la yan n nakun yɛrɛ dɔ y'o ye ne ɲɛ bɛ fɛn fɛn la dugukolo in kan sisan o ye nafolo dɔrɔn de ne ma nafolo ko baara kɛ cɛ si ye k'i ma segin ka n'a fɔ ne ye k'i ka duwawu jaabira o cɛ tɛ yen ne ye nin baara in kalan ɲinan ye ne san 30 de y'a la n tɛ nkalon tigɛ maa ye nka n'i ka baara jaabira n'i ma segin ka na a tɔ bɛ n yɛrɛ kɔnɔ i hakili latigɛ Kamalen o e bɛ muso ko dɔ la dɛ awɔ n kun bɛ dɔ nɔfɛ mɛ ne n'a tɛ ka se ka ɲɛ a la k'a sababu kɛ wariko ye koloma misɛnnin jamajanin tɛ wa o yɛrɛ de don i b'i sen bɔ muso in sen na ou bien n'i bɛ fɛ n ka muso in karaba i ye n fana b'o kɛ karamɔgɔ n b'a dɔn e bɛ se ka fɛn kɛ hali mun t'o ye nka ne hakili tɛ musoko la sisan ne ɲɛ bɛ fɛn fɛn na wari dɔrɔn ayiwa n y'i ka kuma faamu n bɛna a saba kun tile 2 in na n'i ma nafolo mara i ka daji tun kun na walima n bɛ buguri da n b'a haramuya n ye nin faamuya karamɔgɔ
tile saba baara in a baara bɛɛ lajɛlen tɔ kun ye nin de ye n'i sera ka na n'o ye kaban kɔni baara tɔ bɛ ne yɛrɛ de bolo sisan i k'i sigi i ka lajɛ tile 2 in na n bɛna min kɛ a yɛrɛ bɛna bonya i hakili ma baasi tɛ e ko ne tɛna sira ɲini yan ayiwa n bɛ bɛn n bɛ sira d'i ma k'an bɛ don yɛrɛ ni ala sɔnna tile 2 in na kɔni i kɛ pewu nafolo i b'a mara diyagoya la koyi nafolo ko baara kɔni dɔnniya kɔni ala y'o kelen kɔni k'o diya koyi wallahi ala y'o diya ka nafolo karaba i ye tile 3 kɔnɔ Batama. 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 Subhanallah wa rasulullah. Batama. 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 Kuma ca ala ma ni ye kuma bɛ fɔ nin den ye n ko a to a tɛ nin ye wa